لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك. Ambalma Cherifla TV la jiba mbofu ni islamia ka fulini ala ka kishina ka barka na ka hine ala ko ke ka ani au bela jele nabo an segina kana nyon soro anga jamukan hukumu konnala no Spécial Hadj 2018 haji kenemi ni amanga hijide munbe makani watina nambe uka kuna funi ulase auma jamukan temeno konnala wora kaye kamni Madina sigu foga na se makan umra bara kera chugumna anye ulu bela jele umra bara temelen kofe hijide umbe namu bla ka ukalla dara finu ke ka hiji wati makono no siliba kalo kle shegin doin nga o frontier konnala bara hiji bara kulugelen te okonnala bara famba mbe okonnala we ziyarawe Cherifla voyage hiji deun tara ziyara damdama ke no ikatu senjo kira naka sahaba wo senjo yoro doula utara bona mun ke ni zina we misri mi to dalambe amba Aisha la na fam ko masjidut tan'im ani jina misri masjidul jinn ani kabru do mi be makan kono ni wa fam ko qabrul ma'alat ni amba Khadija no kira sotiki muso yi alayhi salam ani adinge Qasim ani abino ke no Abu Talib ulu dalino kabru domina ani islamishu chama wero anya misro konnala angaje ko laje ambal muso Fatima to jabi ani buya kulubali kala selula. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين مبعوث رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطاهرين المعصومين وعلى صحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أم بدين Cherifla TV lage ba wambo funi ko wala nyumando aw minu solen banani wakati na kabni maliko no fu malikoka albi ambi agent Cherifla mko ka ziara hukumu konna de la anga bi ziara bi talike yoro minuna ode afolo masjid Aisha alayha salam au masjid tan'im we amba Aisha alaka jieba mano e kira furumsoy alayhi salam walma ika fo tan'im misri o yoro de mogo minu bi makan jamana konna na uluka umra ngania siriyora nuka namunta yoro don ba do yere ya jira ka fo amba Aisha alayha salam ka de la kan ngania ta ye yoro la ninga kan namunta o ko fe ziara yoro flana ye masjid jinni walma ika fo masjid baya no de jine misri walma ika fo baya misri o yoro de alakira alayhi salam ay bay adi jinoma yoromina ni alaba fo qur'ane kono bada a'udhu billahi minash shaitani la'in rajim qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada ko muhammada fo ko wahayu cirani maka fo ko jine jamakulu do ko ku yemenike mamna uyemenike usegina ka tutonyo koma hukuma ikado kaunye melike kalanfen kaba kumana no ye Qur'ane abi mukobla kata kanda siraka wa auni maniala wa onte fen faranda maka masjid jin ko fe ansira kabru ma'alat no ye ma'alate kabru doyi amba Khadija alayhi salam kira furumso ali dalime yoro mina ani adinke Qasim alayhi salam ani kira binake Abu Talib ni yoro nunu na mogo mimina nyefol ni wala wala likanye oye alhaji lakota jabate ni beba doni baliki nini auka jiyanko sheria billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa salatu wassalamu ala rasulillah am ala tanu kala tala barakada ka yin sitiki ala fi al salimani ala ka dama wala nga foli be almi ba jamana musulman be ni yoro baraka mayna ni yoro sanmayna yoro mi alhamdulillah rabbil alamin ni adamadun ubeno kan namu tay kafara uka limaniaka mo ba fe kata uka umra uke ani mumena to ka hijuke be ko mi sharia fa chumina ala kira kuma kala kishin nama bai kayira ka fo mo ni bina maka kana umra ke ubiya kana hijike atinya faka ke ni ihrami nabe fo makun namu no e fan jemu na nyabe ulira mo kana ni roina mo be bo farafina fanve olu kan namu tayro bela jilen bo don abe fo mako abiyaru ali do ko mako zulu hulayfa bo aflana mi mun fana be bo aywa farafina olu fana be obeno ta nala sona ka afenge bo do fana be olu beno ta zati Iraq
dɔw fana b'u ta ta yalamlam dɔw fana b'u ta ta n k'i ɲininka Jofa o la an mun bɛ farafinna fan fɛ anw b'an ta ta Abiyaru Ali nka Magan kɔnɔ yan dɔw bɛ na ka n'u ta ta nin yɔrɔ in na yan n'a bɛ fɔ a ma ko Masjid Aisha o la nin ye namu ta yɔrɔ ye n'a bɛ fɔ a ma ko Aisha ka misiri Alakira kisi nɛɛma b'a ye a kumana a kan bonya bɛɛ la ani kɔrɔta bɛɛ la o la an b'a ɲini setigi Ala fɛ yarabi limaniya Ala k'a d'an ma kɔrɔta Ala k'a d'an ma mɔgɔ mun ɲɛ ma da yan kan Ala k'u ɲɛ d'a kan na mun bɛ taa ka taa umraw kɛ ani hijiw kɛ Ala k'a minɛ an bɛɛ ma Ala k'o kɛ Cherifla yɛrɛ bonya kama an b'a yɛrɛ kalifa Ala ma ka Mali kalifa Ala ma sɔli ala rasuli Ala tanu k'Ala barikada o la sa Ala maba cɛman n'a musomanw aw ɲɛ bɛ misiri min na aw kɔfɛ a bɛ fɔ nin ma ko Masjid Jinn o la nin ye misiri min ni turikiw ye nɔ bila la parce k'a yira adamadenw na k'a fɔ Alakira kisi nɛɛma b'a ye a ye sahabaw seli nin kɛnɛ nin kan ayiwa ka bɛn fajiri waati ma jinɛw nana ka na tuubi Alakira bolo k'u to kɛnɛ min kan o de kɛra nin ye fɔ Alahu Taala y'a aya ji kuranɛ kɔnɔ a y'a fɔ cogo di qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wala o misiri an ɲɛ b'o de la ne ko jinɛw ka misiri o la an b'a ɲini Ala fɛ yarabi Ala k'an wasada baraka ye an karamɔgɔ min kɛra sabu ye k'an kalifa Ala ma n'o ye Cherifukɛ ye an b'a ɲini setigi Ala fɛ Cherifukɛ yarabi Ala k'a maɲa fɛ Ala kana malo a ko an b'an ka dugawu kɛ Mali jamana Ala k'a kɔlɔsi Ala k'a lataga o la sa depuis aw b'a mɛnna fo ka n'a ye ko jinɛw ka misiri jinɛw ma jɔ dɛ turikiw de ye nin baaraba in kɛ walasa a nɔ kana tunu Alakira ka fajiri seli kɔnɔ maa mun tubira a bolo jinɛw na a bɛɛ kɛra kɛnɛ in kan yarabi Ala k'an sutura Ala kana malo wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Tala ka jɛ an bɛ foli di an lamɛnbaa cɛman n'a musoman bɛɛ ma yɔrɔ jan ni yɔrɔ surun nin yɔrɔ barakama in na nin yɔrɔ sanuma in na nin jɔyɔrɔ in na an bɛ Magan jamana kɔnɔ Makatal Mukarrama ayiwa misiri kɛrɛfɛ misiri min bɛ wele ko Haram Maki o Haram Maki fana kɛrɛfɛ min fana bɛ yen n'o ye misiri ye n'an b'o wele ko Alijinni o fana tuguni bɛ yɔrɔ min na o de ye Masjid Kaburu Ma'alati o Kaburu Ma'alati Alakira kisi nɛɛma b'a ye a muso n'o ye Khadijatul Kubra o dalen bɛ kaburu so min na o de ye Kaburu Ma'alati an ɲɛ bɛ o kaburu so de la nin yɔrɔ in na nin kaburu so in na Alakira bɛnɔgɔ cɛ n'o ye a lamɛnbaa ye n'o ye Abu Talibi o fana dalen bɛ nin kaburu so in na mɔgɔba caman de bɛ yen mun dan bɛ kaburu so in na o la a ka kan n'i nana Magan jamana kan i ka n'i jɔ ka ziyara kɛ ayiwa nin kaburu so in na e komi an karamɔgɔ n'o ye Cherifukɛ ye Usmane Madani Hayidara a y'an kalifa Ala ma k'an bila ka na n'anw sera fɛn min ka gɛlɛ an ma an kana yɔrɔ si to yen f'an k'o yira taamadenw na cɛ ni muso bɛɛ ɲɛ ka d'a kan o la Cherifla taamadenw u nana ka n'u ɲɛ da nin yɔrɔ babaw kan k'u yɛrɛ ɲɛ daamu nin yɔrɔ baw la o la an b'a ɲini setigi Ala fɛ maaba mun dalen bɛ nin kaburu so in na Ala k'an nafa n'u baraka ye yarabi Ala ka an n'u jɛ kiyama kɛnɛ kan Ala kana u haramuya an ka yeli ma an b'a ɲini setigi Alahu Taala fɛ an nana hɛrɛ la Ala k'an se hɛrɛ la an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye ka dugawu kɛ Mali jamana ye Cherifla an t'a fɔ ko Hayidara ta ye Mali agence bɛɛ de ye maa o maa n'i bɛ bɔ Mali kɔnɔ k'i bɛ na hiji kɛ a taamaden bɛɛ ye Hayidara ka taamadenw ye o la a ye dugawu min kɛ u ye Ala k'a minɛ u bɛɛ ma an bɛ to kaburuba in kɛrɛfɛ k'a ɲini Ala fɛ an ka hiji Ala k'a minɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh agence privée jɔyɔrɔ ka bɔ Mali hiji la kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la u farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu basigi n'o ye Mali agence bɛɛ lajɛlen ye walasa ka Mali hijidenw bɛɛ lajɛlen ka baara nɔgɔya u bolo o jɛkulu ye labɛn dɔw sigi sen kan Mina taga Arafa ani Muzdalifa baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na o hukumu kɔnɔna la u ye lajɛba kɛ agence Cherifla Jabala la Makan yen nɔ o kɛra talata don utukalo tile 14 san 2018 min bɔra o kɔnɔna la ani labɛnw bɛ cogo min u bolo u ye ɲɛfɔli kan ye an balimamuso Haja Fatuma Jabi ani Alhaji Buya Kulubali ka laseli la an ka jango lajɛ Cherifla TV mɔgɔw ka wuli ka jɔw kɔnɔna na an nana bɔ fɛn n'o ye Commission des agences privées du Mali n'o ye agence privée minnu bɛ Mali kɔnɔ olu ka jɛkulu ye n'o jɛkulu in sigilen bɛ mun kɔsɔn hijidenw bɛ se k'u ka baara kɛ nɔgɔya ani lafiya kɔnɔna na cogoya min na o commission bɛ taa jɔ bureau dama dɔ la a fɔlɔ o ye commission d'accueil à l'aéroport o commission in ka baara bɛnlen don ka hijidenw kunbɛn aéroport la a filanan o ye commission restauration à Mina et Arafa o ye commission min sigilen don dumuniko ɲɛma Mina ni Arafa a sabanan o ye commission transport rotatif face à rituel o ye commission min sigilen don bolimafɛn kow kunwa a naaninan o ye commission charge de jamarat commission min sigilen don sitanɛ bɔnyɔrɔ koɲɛw ɲɛnabɔli kama
a duruna o ye commission assainissement commission min sigilen no saniya ko kunga a wɔrɔna o ye commission sécurité commission min sigilen no lakana kunga ni biroba wɔrɔ in de talen do commission des agences privées du Mali mɔgɔ fɛ mɔgɔ sɔrɔ ijidenw bɛ se k'u ka iji kɛ lafiya ani nɔgɔya la cogoya min na o de hukumu kɔnɔ ka bɛn mardi ma utukalo tile 14 san 2018 u ye ɲɔgɔn ye belebele boloda agent Cherifla jabala la mɔgɔ sɔrɔ u bɛ hakili falen-falenw kɛ hiji baara koɲɛw kan ni ɲɔgɔn ye in bɛ tali kɛ u ka ɲɔgɔn ye filanan de la makan kɔnɔ an ye min sɔrɔ o kɛnɛ kan ne ni aw ka jɛ an k'o seere. Ne ye Seri Jalo groupe Safir Voyage don vraiment an nana baara kɛ Cherifla la a baara bɛɛ ɲɛna. Baara ɲɛna tirage a kɛra ka ɲa alhamdulillah an y'a kɛ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ Cherifla mɔgɔw y'an bisimila ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ vraiment a diyara an ye a bonyana ma an bɛ dugawu kɛ ala ka san caman yira an na ala ka nimɛnɛya d'an ma ka sɔn ɲuman k'an ye ka baara kuncɛ ko nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ma ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya mina ni arafa ala k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya sallallahu alaihi wa sallam. Ne tɔgɔ Amadu Mayiga an bɛ commission ka baara la agence ka commission n bɛ agence clé du voyage de la. Hadj kun bɛ mina transport a bɛ san 8 bɔ san depuis 2010 an ye fɛɛrɛ dɔ sigi parce que kabi 2010 yɛlɛma donna an ka mina taga sira la donc u bɛ mobili di jamana bɛɛ ma donc bɛɛ k'i organiser ka se ka taa ni hijidenw ye donc an kɔni y'a ye pour que ka ɲɔgɔn digi bɔ a la an ka tirage kɛ a n'a fɔ kalata façon dɔ de don an ni ɲɔgɔn cɛ agence dama yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ donc sisan ni tirage bɛnna min ma i bɛ t'i sigi b'i ka waati kɔnɔ donc an y'o baara de kɛ bi donc alhamdulillah baara in an sera ka sira sɔrɔ a la kosɛbɛ kosɛbɛ ni fɛn kelen bɛ Mali hiji la bi min sera ka réussi o ye transport rotatif ye donc an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka fɛn d'an ma ala ka courage d'an ma ala ka patience fɛn d'an ma sabali d'an ma an ka se k'o baaraw continuer donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o baara in na bi y'a ye mankan t'a la woyo t'a la a bɛ kɛ nisɔndiya kɔnɔ parce que bɛɛ b'a dɔn a bɛ ka kɛ jeliya de la bon a kɛra bɛɛ sago ye parce que a kɛra bɛɛ ɲɛna namara ma k'a la foyi foyi donc hali ni a ma k'i sago ye i tɛ se ka fɛn kɛ san fɔlɔ la n bɛ misali dɔ ta ye an y'a kɛ o y'a sɔrɔ agence dɔ kun ma da la ala y'a kɛ ale kun bɛ taa car louer yɛrɛ ala y'a kɛ a nana kɛ deuxième ye donc a y'a car louer bɔ a ma a ka tila k'a fɔ an ye ko a tiɲɛ yɛrɛ la ne kun ma da la mais a fɔra an ye ko a kɛra ale yɛrɛ kun tɛ a kɛnɛ kɔnɔ a kɛra deuxième ye a diyara ye donc o kɛra sababu ye a ma car louer tuguni bon kabiri o yɛrɛ kɛra an yɛrɛ agence yɛrɛ bɔra car louer la yɛrɛ sinon fɔlɔ n'i ka mɔgɔw ma taa i bɛ car de louer ka taa n'u ye o ye wari wɛrɛ de boli ye car dun saralen don ka ban e ka laban min bɛ n bolo agence ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn minɛ nin ye phase importante ye hiji la hiji yɛrɛ de bɛna daminɛ sisan de n'i y'a mɛn hiji i y'a mɛn mina i y'a mɛn arafa donc an ka ɲɔgɔn minɛ san o san an bɛ to ka kɛ cogo min na an ka ɲɔgɔn minɛ ka baara in ta ka don ba la ka se ka kɛ ka ɲɛ comme san tɔw la. Waalaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Anti bon an ye sigi min kɛ bi ni agence privée Mali agence bɛɛ groupement min ye organisation ɲina 42 olu ka réunion bon réunion min don ka se ka baara labɛn baara jumɛn n'an b'a fɔ ma ko phase rituelle ni o ye mashayiri hiji yɛrɛ bɛna daminɛ ni mina taga ye ka bɔ mina fana ka taa arafa ka bɔ arafa ka na musdalifa ka bɔ yen ka na mina sigi mana dafa ka tila ka segin ka na maka bon comme o ti ɲɛ ni transport ni o ye ka mɔgɔw ta kare la ka taa n'u ye bon bureau min yɛrɛ bɛ Mali la ni Mali hijidenw tilalen don u ni ɲɔgɔn cɛ o ye bureau 3 ye bureau numéro 33 ani bureau numéro 34 ani bureau numéro 35 bon hijidenw tilalen don ni nombre bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ hakɛ k'a bɛn u ma donc o sira kan sa a tilalen don agence ni ɲɔgɔn cɛ mais o n'a ta bɛɛ anw faralen don ɲɔgɔn kan k'a fɔ an tilalen don bureau ni ɲɔgɔn cɛ mais baara bɛɛ baara kelen de donc an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na lajɛ tagali la sisan nɔ ka bɔ Maka ka taa Mina ka tirage kɛ bɛɛ jɛnnen don ni tirage ye fana bɛɛ sɔnnen don a ma donc ka bɔ Mina fana ka taa Arafa o tirage bɛ kɛ ka bɔ Arafa ka na Musdalifa o fana tirage bɛ kɛ ni hiji fana banna ka bɔ Mina fana ka na Maka o tirage bɛ kɛ bon alhamdulillah an b'o tirage de kɛnɛ kan
ani yɛlɛmali kura minnu donna baara fana na tuguni ka tila k'o fana fɔ ɲɔgɔn ye ni o de ye ni baara banna n'an tagali bɛna se Mali la mɔgɔw ka kɔn joona n'u y'u ka avion wagatiw dɔn ka t'u ka passeportw labɛn mun kosɔn hijidenw ka bɔ ka taa waati la waati min n'o dana tigɛlen don Saudiya jamana fɛ k'a fɔ hijiden kan ka se aéroport la o sanga la yan'a ka vol cɛ donc o la ni président ɲɛmɔgɔ ninnu fana an ye o kumaw kɛ donc ka tila ka tirage fana kɛ tuguni mina dumuni ko la donc mina dumuni in fana an kumana o kan o tirage fana o bɛna kɛ tirage bɛ kɛ dumuni dɔ bɛna fɔ ko tirage oui barisa an agence camanba de bɛ yen nɔ an bɛ restaurateur bolo u bɛna dumuni d'a ma o b'a sɔrɔ agence 10 agence 20 olu bɛ nin restaurateur bolo agence 20 wɛrɛ o bɛ nin restaurateur bolo bon n'a fɔra ko kɛlɛ fana mɔna ni bɛɛ nana bɛɛ ta tɛ se ka di ɲɔgɔn fɛ o bon pour que a ka ordonner ka ɲɛ a bɛ tirage de kɛ o fana na bon aw minnu bɛ yan karisa nin de fɔlɔ ta bɛ d'a ma nin de fɔlɔ ta bɛ d'a ma nin de fɔlɔ ta bɛ d'a ma donc o tirage baara fana o kan ka kɛ sini an tun y'an ŋaniya an b'a kɛ nin fɛ nka su kɔrɔbayara an bɛn'o kɛ sini donc kuma laban kɔni na an bɛ min kɔni fɔ o de ye toujours an bɛɛ lajɛlen bɛ ka min fɔ ɲɔgɔn ye agence an ka ɲɔgɔn minɛ an ka nin baara in kɛ ka ɲɛ surtout ɲina ni o ye 2018 ye an ka bureau bɛɛ falenna bureau kɛra 33 34 35 a bɛɛ ɲɛmɔgɔ falenna mɔgɔ kuraw de don ani minnu bɛna baara kɛ donc a bɛ n'a fɔ expérience bɛ anw yɛrɛ la baara in na ka tɛmɛ o ɲɛmɔgɔ ninnu kan donc na an yɛrɛ ye ɲɔgɔn minɛ n'an si ma kɛ ne yɛrɛ ta ye fo an bɛɛ y'a kɛ Mali hijiden ko de ye ni Ala sɔnna a ma baara ninnu bɛ ɲɛ an bolo a bɛ réussir an bolo inshallah. Hiji ye sugu 3 ye qiranu bɛ yen ifradu bɛ yen ani tamattu. Tamattu de ye Mali hijidenw bɛ hiji façon min kɛ o hiji b'a ɲini hijidenw fɛ u ka saga faga seliba don o saga faga in yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de bɛ Makan minnu bilanen don saga feere kama Baliki Jabati ani Buya Kulubali olu taara o yɔrɔ la ka taa sagaw lajɛ ka ɲɛfɔli ka ɲɛ saga feerelaw fo ka taa se saga kantigɛlaw ni bosonikɛlaw u kumana ɲɛ u ka baara kɛcogo kan ani saga sɔngɔw kan an ye min sɔrɔ fana kɔnɔna la an ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ agent Cherifla mɔgɔw sera Makankaw ka garabaliba la mun kosɔn u ye taa ɲɛɲini kɛ u ka taamadenw ka lahiya ko la an selen kɔfɛ ye an ye min sɔrɔ Makankaw ka garabali lahalaya an'u ka lahiya ko kunkan an karamɔgɔ Ustaz Alhaj Lakota Jabate Balik ale bi walawalali kan ye o ko la. A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa salatu wassalamu ala rasulillah ami ala tanu ka ala taala barakada ka ɲini setigi ala fɛ nin dugukolo sanuma in kan ani nin yɔrɔ barakama in na an b'a ɲini setigi ala taala fɛ yarabi an ka hijiw yarabi ala k'a minɛ an ye an b'a ɲini setigi ala taala fɛ yarabi maa o maa n'o sen dara ɲina hiji kɛnɛ kan k'a bɛɛ ɲuman se hɛrɛ la ala k'a kɛ an bɛ kɛnɛ min kan a bɛ fɔ yan male ko ayiwa garabali ni ala sɔnna yan ne garabali ye garabali min ni hijidenw bɛ n'o ka udiyaw san nin yɔrɔ in na n'o y'o ka hadayaw ye o la sa nin yɔrɔ in na ni ala taala ka diɲɛ ye fɛn caman de bɛ feere yan i komi a yɛrɛ ɲɛ b'a la saga nasɔngɔ ka caya kosɛbɛ u b'a fɔ dɔ ma ko baribari saga u b'a fɔ dɔ yɛrɛ ma ko somali saga u b'a fɔ dɔ ma ko sudan saga mɛ n'i y'a sagaw filɛ o kɛcogo ni an taw kɛcogo tɛ kelen ye bon ɲɔgɔmɛw fana bɛ feere nin garabali na yan hiden bɛ na maga a bɛɛ lajɛlen bɛ na ka na a ka saga san nin garaba in de la bon saga wariw tɛ kelen k'a daminɛ 350 ka taa se 400 450 ka taa se 600 ɔ ɲɔgɔmɛw fana bɛ daminɛ 5000 la ka taa se 6000 la 7000 nin bɛɛ ɲɔgɔmɛw prix ye ɔ nka adamaden se bɛ kun min na garabali na ni ala sɔnna i ka wari bɛ bɛn min ma n'o de y'i se ye fana o bɛɛ fana bɛ sɔrɔ yan o la an mun bɛ na ni taamadenw ye n'anw nana i b'a sɔrɔ saga i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yan saga 1000 saga 2000 donc an bɛ t'u nɔfɛ k'u wele k'a yir'u la k'a fɔ an ka mɔgɔ ye mɔgɔ 400 ou bien mɔgɔ 300 n'o kɛra saga n'u bɛ saga prix fɔ n'an ye saga prix fɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen ka saga san n'a fagalon sera fana an bɛ na fana garabali la ka na bɛɛ lajɛlen kantigɛ ni ala taala ka diɲɛ ye alhamdulillah an bɛ se ka min ta sogo la an b'o ta an bɛ min fana di mɔgɔw ma fana mun b'a baara kɛ an b'a d'o ma donc o garabali an filɛ o de kɔnɔ nin ye n'o ye Makan yɛrɛ garabaliba ye garabali si tɛ yen min ka bon ka tɛmɛ nin kan ani halaka o de tugulen bɛ ɲɔgɔn na an b'a ɲini ala fɛ aw mun tulo b'an kana yɔrɔ jan ni yɔrɔ surun aw mun ɲama d'a kan ala k'aw bɛɛ ɲɛ d'a kan saga mun bɛna fa hidenw tɔgɔra ka bɛn selidon ma yarabi ala k'a minɛ an bɛɛ fɛ joli min bɛ bonya fa yarabi ala k'a minɛ ni ala taala sɔnn'a ma ɲɔgɔmɛw bɛ fan mun na ani misiw bɛ fan mun na aw ɲɛ bɛna da nin bɛɛ lajɛlen kan an karamɔgɔ n'o ye Serifukɛ a y'anw kalifa ala min ma yarabi an b'a yɛrɛ kalifa ala ma
akwa ma kwanga mali kalifa ala ma an nato ayo foyen amba ina la fe mali jamana ala ka latra ala ka sutura kono da kunya kelemi kumbe ka nyefo awye ka be garabal ta kunya ma ole fana flanni wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh to amilo Amidou est-ce que les mêmes marabouts sont avec 100 ans de ah bien ame garabal la sako ba bolo dajmana wallahi sagabe kema saba mbiduru kema saba kema nani sagabo kema kata kama dulla bon ni o warke anga wari o beta anga wari jolla abeta wa mwana abeta wa tandulla wa tanshigina nyona awo ba saga ame dum nabi sa ni rafado ou bien hijir do sa siriyar do avec ça taf fo comme de l'enfant ou bien comme de l'imbidur là avec des kata fait ya ba bina ni nabi sa nabi ça ça comme ça l'imbidur comme ça là voilà wa kata watan do ya donc ni ya famia sisa awo e bolo mo kana jona wana arafa do bien soldo sabata fo kama durla kama durin bidu yaay avec gele ko sebe yaay maslah do akantigele e katam maslah ye biduru e zari boucher kama yaay donc nous nana sisa adaka no de awo mais nous nana sisa ka sagausa awo abla roba au bulo kamara abla robi foi taso ya na ka worto sra abla robi e ka jatela awo saga keme nani saga keme woro o be soro ni garabali na ali ba fla be soro ya ali saga ba fla be soro ya awo ko sawdo ko isaka busaya be marché c'est ça wala kera busaya ti marché de wala ti marché parce que arabu yero wer bandu mo ay tile jol ki sami saga fa ko na mero mo ba ta obta fere abne na la ko obta fere yana oba kana ay saga do am sega saga de kema fla do amba kantike oba fo kan do na keller amba kan do na 7h oba ko depuis à 10h30 comme ça na manga saga bo kenwa oba beta tana se 10h30 na golo bo ba ka furu bo bla olo bna mobri oba che وبطلع كلام وبتعفل والله أبتلي نان بس أمريكا ده فوق بيكوني كانت لسه بعمل بركة هاي واقع من السر كله واقع من السر يعني أمرنا نكتاج مالي يعني فانا تامبول أمرنا كتاج مالي ماهو ماشين ده بقى كنت كوبي أو بولو ده بقى والله يا رب باتي ماشين ده follow ماشين لو تما كنت يارلا أولو تيجي إنديا ويه أنا les ans de seconde les ans de pirates ce que tu vois là أولو تما كنت mais il y a من جماعة نني arabu dobe o ba fa yere ka fen kantige o go sami brahman yana o kuma kan yere akaf sai ba ku ba di doma parce que o be o ga saga do ni ga saga do garba la yorla o ba ki ga tamani poto e tal mo ko mi ya kantige abi selewa ati selewa ito don ya be na war ko ko na bi saga arma de yana akile ya kamisa kenta ni war ko fa bi so ko ne islamai mais ko ne allah subhanahu wa ta'ala be dus ko naw mais ne fane akelmantige ba ke ka to ala kama nale ko le salama na ya kantige ada e kono e ka di ala togora o ya bani mais bibi na fa sino munum to e indonesia munum to na yorani wulu kono visa vie o bi sanga fo ko ke yara ko ni ko lu ba fa sanga kantige sanga den ke men flo ba kantige o ba yeno ya kisai bi ke témoin et puis fana mo ko mun fa ni ke ka ke joli ka jol boni wulu bi fa be ke témoin no ya kisai mais yama be do ko a kayara ko ni kanti fa kanti am fa tiga kanti ga banque islamina bibi na yara ya bar madina bopi ak se ga saka juli kanti kayara yala kayara ko ni do be o saka kanti ga keme fla keme saba parce que ni a kanti ga kama o ba kew o ba che folo antum saka waduro kanti ga am groupe mal kew yana go na mes ni saka bambulo wa kelen saka wade ba wa kelen kira yabara sani an sitala am groupe am saka je ni ga se mo mo ni wolumla am jo nyon ga mubarake Kodivar jamana no ye an sigi ɲɔgɔn jamana ye olu fana be maa ba caman bɔ san o san ka taa hiji la makan jamana kan o fana ka hiji baara labɛnnen no kosɛbɛ
Cherifla TV ka bolofara min be makani watina no ye buya kulubali an balonso Haja Fatmata Jabiye u tara Côte d'Ivoire kaw ka hôtel la u ka baaraw labɛnnen no cogo min na diinɛ ɲɛmɔgɔ min bɛ olu nɔfɛ u ye ɲɛfɔli kan ye u ka baara cogoyaw la an ka jango lajɛ. Len kɔfɛ ye an sera an balima hijiden dɔw ma n'o ye ivoiriɲɛnw ye an gɛrɛla u ka ɲɛmɔgɔ an'u ka hijidenw na an ye min sɔrɔ u fɛ ne ni aw ka jɛ an ko seereya. A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. Awa ne tɔgɔ ye Imam Namori Keita. Côte d'Ivoire heji ye organisation kɔnɔ. Aywa avion ye maa 500 ye avion kelen bɛɛ. O maa 500 avion kɔnɔntɔn de nana ka bɔ Côte d'Ivoire. O ni vol régulier o tɛ kelen ye. O maa 500 vol sabanan n'a bɛ fɔ vol ma ko 3e vol le vol vert. N'o ye voli couleur binkɛnɛnama ye o ɲɛmɔgɔ ye ne ye équipage fɛn fɛn b'a kɔnɔ ani encadreur fɛn fɛn b'a kɔnɔ ala y'o ɲɛmɔgɔya kalifa ne ma an bɛ se ka min fɔ Côte d'Ivoire heji la an bɛ ala tando kosɛbɛ parce que Côte d'Ivoire sera yɔrɔ min na organisation niveau la a hakɛya sera yɔrɔ min na organisation an bɛ ala tando min ye diina tagasiraw ye encadreur bɛ yen minnu jɔlen don hejidenw ka diina ko bɛɛ kɔrɔ u kan ka bato kɛ cogo min na u kan ka taa yɔrɔ minnu na maa b'u ɲɛfɛ min b'o dilan équipe fana kɔnɔ dɔgɔtɔrɔw bɛ yen ayiwa ni sugura dɔ ye hejiden dɔ sɔrɔ kɛnɛya sira fan fɛ olu jɔlen bɛ n'o ye n'o bɔla yen maa dɔw bɛ yen a bɛ fɔ olu ma ko assistant social ni hejiden dɔ sugura dɔ y'a sɔrɔ awa adamadenya ko sira dɔw fɛ min kɛlen bɛ ka a hakili ta dɔɔni olu jɔlen bɛ n'o ye awa maa wɛrɛw fana bi sɔrɔ yen an b'a fɔ minnu ma ko transport mɔgɔw hejiden kan ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka taa yɔrɔ o yɔrɔ olu jɔlen don ni hejidenw ka déplacement ko ye dɔw fana b'a la olu ye awa dumuni kungalakɛla mɔgɔw ye an b'a fɔ min ma ko restauration hejidenw ka dumuni ko fɛn fɛn bɛ yen olu jɔlen bɛ n'o ye a b'o cogo la n'i ye équipe filɛ ka taa i bɛ taa sɔrɔ maa wɛrɛw bɛ yen a bɛ fɔ minnu ma ko sécurité mɔgɔw hejiden adamaden ni kɛla yɔrɔ yɔrɔ fɔ sécurité de ka kɛ yen bateau yɛrɛ tɛ se ka ɲa fɔ adamaden k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ yɔrɔ dɔ la kɔlɔsi a kɔlɔsilen don donc olu mɔgɔw bɛ yen awa sécurité kosɔn donc an nana ka na occupé de sɔrɔ an bɛ ka ɲɔgɔn ye kɛ an kan ka taa étape min na o ye mun ye an ye madina sigi kɛ ka ban an nana maka ka na umra kɛ an bɛ ka heji kɔnɔ donc comme tile damadamani kɔnɔ heji ko bɛna daminɛ an tun bɛ ɲɔgɔn ye la techniquement olu baaraw kan ka kɛ cogo min na donc an bɛ foli caman di Cherifla TV ma télévision min no a ka di silamɛw ye a b'a seko kɛla silamɛya baaraw la a bɛ foli di Seku ma n'o ye Usman Madan Haidara ye ko an ka foli b'a ye Côte d'Ivoire hejidenw tɔgɔ la wasalamu aleykum wa rahmatullah. Jabati Grand Bassam Côte d'Ivoire Ivoirien cɛla ne bɛ commission min na o b'a fɔ ko lojinati fatwa donc c'est à dire hejidenw bolo ko o ko bɛ yen n'aw y'a diinɛ ko ye ɲininkali minnu b'u bolo ni dɔ ya umura min bɛ lié umura la walima i ya heji la ni ko dɔ ɲagamini bolo a la donc i ma se ka bɔda sɔrɔ a la donc i bɛna an bɛ kunnafoni d'i ma a la parce que dɔw bɛ tɛ se ka taa umura kɛ sisan ka taa tawafu kɛ a kunsigi ma tigɛ a bɛna fani dɔw ka sɔrɔ a ma kunsigi tigɛ a kan ka mun lo kɛ dɔ bɛ se ka to tawafu la sisan ɲɛgɛnɛ taga b'a sɔrɔ a ka siɲɛ lori lo kɛ tawafu la tawafu bɛ i n'a fɔ seri lo donc fo ni seriji tiɲɛna tawafu tɛ se ka ɲɛ or ale y'a seriji tiɲɛna a ka tawafu kɛ ni mɔgɔw ye ka taga ban ten est ce que a ka tawafu ɲɛna wa la tawafu ma ɲɛ donc an bɛ o question olu lo kama a tigi kan ka mun lo kɛ voilà ko kunnafoni do olu ma inshallah alhamdulillah an bɛ Alahu taala tanu an ka Madinɛ kɛ ka bɔ Madinɛ ka na hɛrɛ la ka na bɛɛ nana umura kɛ ka ban an sigilen bɛ sisan ka heji lo kɔnɔ vraiment basi foyi t'an fɛ yan bi vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ TV Cherifla fo vraiment u ka mako caman ɲa silamɛya kɔnɔ an bɛ tila ka dugawu k'u ye a ka kunnawolo di ansaruw ma ansaruw kɔfɛ ka kunnawolo di Mali silama bɛɛ lajɛlen ma adamadenya baara bɛɛ a bɛ taa la dɔɔni dɔɔni lo vraiment a bɛ nafa caman ɲɛna mɔgɔ caman ya lu kɔnɔ
k'a sɔrɔ i ma bɔ ka taga wajuli lamɛn kɛnɛ ma donc an bɛ dugawu k'u ye hali bi ala ka ɲɛtaga d'u ma an bɛ fɔ Côte d'Ivoire kaw ye vraiment hiji kɔnɔna alhamdulillah an bɛ Alahu taala tando lakin alkamal lillahi wahda ala kelen pe lo dafalen bɛ adamadenya baara bɛɛ lajɛlen i bɛ taa sɔrɔ dɔw b'a dajɛ minnu b'a dajɛ la ni ɲɛnamaya jɛnyara inshallah olu bɛna ladɛnɛya inshallah an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ min bɛ yan mɔgɔ min tɛ yan an bɛ dugawu k'an ɲa ɲɛnamaw ye ka dugawu k'an ɲa tagabagaw ye ka dugawu k'an denw ye olu minnu y'an kɔ ye ka dugawu k'an ɲa jamanaw ye ala ka jamanaw basigi ka dugawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye parce que ni ka mɛn ko kurun bɛ se ba kɔ bolibaga dɔ bɛ kurun na jamana fagamaw ye jamana kulun bolibaga ye donc ala ka kurun se ji kɔfɛ hɛrɛ la ala ka jamanaw kanda ka jamana ɲɛmɔgɔw kanda jamanadenw ya hɛrɛ bɛ min na ala ka jamana ɲɛmɔgɔw bila o la voilà an bɛɛ lajɛlen bɛ tunga la jamana kɔfɛ ala k'an bɛɛ don jamana kɔnɔ hɛrɛ la malien ivoirien hijiden bɛɛ lajɛlen donc ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲuman don denbaya la ka taa an ka denbayaw fana ɲuman sɔrɔ so kɔnɔ voilà inshallah auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli wa sallim wa baraka ala sayyidina muhammad wa ala ali muhammad sallam tasliman kaseera wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah jabate ne baba sampana ye ka bɔ Buaké Sayyid Cherif Ousmane Madan Haidara aka kalanden dɔ don annasu yudabbiru Allahu yuqaddir an kun ye min kanu kosɛbɛ a kɛla komi i n'a fɔ a jɛla dɔɔni an tun b'a kanu nka hiji fiyewu f'a ka kɛ agence Cherifla saraka kan mais ko bɛɛ n'a tɛmɛsira de don an ni karamɔgɔ ye ɲɔgɔn ye sisan an ma mɛn Buaké an sarala la k'a fɔ ala sɔnna ka hiji ko bila an ka baara kɔnɔna na a ye dugawu caman k'an ye o dugawu fana minɛna Ustaz Abdallah n'i ma na yɔrɔ ninnu na i tɛ karamɔgɔ ka kuma dɔw si dɔn n'i ma na yɔrɔ minnu na i t'a ka ko laɲini bɛɛ faamu kama an nana nin jamana in kɔnɔna na an nana ye a bɛ k'an kalan fɛn minnu na an nana bɔ o siraw de kan yan o kɛla fɛn ye ka dɔ fara an ka danayaw kan ka dɔ fara an ka faamu caman kan o la kuma lasurunyana ni maa minnu bɛ kɛnɛ kan Ustaz Keita Bamo ale ye Biomi alimamiba don alhamdulillah ka fara Bamori Sanogo kan o ye kɔngaw ye ni ka fara an karamɔgɔ Adama kan ni ka fara an karamɔgɔ Ture ka bɔ Sagasu ala sɔnna k'anw bɛn hôtel kelen ma o badenya a jala fa ka tɛmɛ a dan kan an ye layidu caman di ɲɔgɔn ma o la folikan min b'an bolo dɔrɔn ani dugawu o de ye an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye ka dugawu kɛ TV Cherifla ka représentant bɛɛ lajɛlen ye ani ka dugawu kɛ an cadre minnu dala hijidenw kan an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka deli ala fɛ yarabi diinɛ in ala mago b'a la cogo min na ala k'a kɛ ten an karamɔgɔ sago ala k'a k'a ye yarabi silamɛya bɛɛ ni kelenya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ ala ka dɔ fara a kan an n'an bɛ hiji la an nana hɔrɔma yɔrɔ la an b'a deli ala fɛ o hɔrɔma kama yarabi laɲini min bɛ yen ni silamɛya bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ala k'a bɛɛ latigɛ hijidenw mana se Maka baara minnu bɛ don u senkɔrɔ tuma dɔ la u ka bato baaraw la o ye wari falen ko ye ka d'a kan a ka ca la u bɛ taa ni wari minnu ye wari minnu bɛ dun an ka jamana kɔnɔna la o tɛ wari ye baara bɛ kɛ ni min ye Maka jamana kan falen cogoyaw ani sanni feere cogoyaw maliyɛnw bɛ sanni hijidenw bɛ sanni minnu kɛ o cogoyaw la Amadu Bokum ale ye ɲɛfɔli kɛ an ye falen cogoya ani sanni cogoyaw la an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ne tɔgɔ Amadu Bokum min ye wari falen kibaruya ye ni nana n'an ka sefa yan u b'a jasi sinon sefa dulonnen don euro de la mais i b'a sɔrɔ euro falen ka ɲi ka tɛmɛ sefa kan donc o tɛ dɔwɛrɛ o ye sugu tɔgɔ ye parce que mɔgɔw bɛ nana ye olu fana b'a jasi u b'u ta ɲɛ sinon n'i ye taux yɛrɛ régulier lajɛ bi an bɛ yɔrɔ min na bi ne bɛ na waati min n ye taux lajɛ réal kelen kan ka bɛn dɔrɔmɛ 34 ani tila de ma 154,5 comme ça a bɛ bɛn o de ma bon n'i y'o falen jateminɛ a bɛ n'a fɔ n'i ye sefa 1000 o bɛ bɛn réal 32 ani tila mais sugu de don parce que ninnu fana ka fɛn sɔrɔ waati de ye sisan ye a kɛra banque ye o a kɛra dugukɔnɔmɔgɔw ye u b'an ka mɔgɔw ka wari tigɛ bon ne bɛ se ka min fɔ ni mɔgɔ min kun nana ni devise ye fusamantiya b'o la ka tɛmɛ sefa kan sinon normalement sefa ni euro a bɛɛ kan ka kɛ kelen parce que sefa dulonnen don euro de la mais u b'an ka sefa jasi
bon n b'o se ka yɔrɔ de f'i ye pour le moment devise de ka ɲi ka tɛmɛ i ka na ni sefa ye kan parce que u bɛ sefa jasi yan voilà devise ye euro ani dollar o de ye devise ye olu fila ka ɲi ka tɛmɛ ni nana ni sefa ye kan mais ninnu ka wari fana ani dollar o fixelen de don normalement c'est 3.75 o ye taux fixé o ye banque yɛrɛ ka cours ye u bolo mais jagokɛlaw de don bon u mago b'a la u b'a tigɛ i mago b'u ta la u bɛ dɔ fara a kan bon sugu in yɛrɛ a réglé de bɛ ten mais min kɔni ka fisa an ka mɔgɔw ma n'i bɛ na i kana na ni sefa ye i bɛ na ni euro ye ou bien i bɛ na ni dollar ye o ka fisa i ka na ni sefa ye parce que sefa ye u b'a tigɛ cogo juguya fo ka taa dan tɛmɛ voilà n bɛ se ka yɔrɔ min fɔ o yɔrɔ la o y'o ye fɔlɔ min bɛ jateminɛ pour que i ka bɔ fili la pepepepe olu yɛrɛ bɛ wari falen da min na yan n'i y'o jateminɛ a bɛ n'a fɔ réal den kelen bɛ taa bɛn fo sefa 37 de ma o ye olu ye dugukɔnɔ falen ta ye or a man k'o bɔ donc ne bɛ se ka min fɔ hidenw ye u k'u hakili sigi yan fɛn bɛɛ tɛ fɛn da duman ye i bɛ fɛn dɔ san yan réal 10 o bɛ taa 350 la et puis i bɛ tila k'a donni ka taa n'a ye or bamakɔ i bɛ se k'o sɔrɔ 250 minɛn minnu bɛ yen o tɛ dilan yan a bɛ chinois minɛnw de ye est ce que y'a faamu o fana b'an fɛ o bon donc ni mɔgɔ min ye jateminɛ vraiment fɛn min tɛ wajibi ye i bɛ n'i yɛrɛ ladonni i b'a ye i ye wari caman bɔ fɛn caman t'i bolo a ɲɔgɔn min sɔrɔ bamakɔ donc mɔgɔw k'u hakili sigi fɛn dɔw bɛ yen i ka jateminɛ et puis n bɛ min fɔ ka da o fana kan i yiden de ye i tɛ fɛn min dɔn i nana mɔgɔ minnu bolo ka n'i pan u kunna u ɲininka u k'i bilasira parce que n'i taara dugu kɔnɔ murutigiw de bɛ yen koyi jagokɛlaw de don donc u ka muru dadiyalen don u b'u ta de ɲini parce que hali n'i ye jateminɛ kɛ ka bɔ yan ka taa ji da san an da don o yɔrɔnin na dɔrɔn parce que normalement an bɛ na sunkalo la waati bɛɛ tɛmɛ dɔ la dɔrɔmɛ 10 dɔrɔmɛ 15 mais sisan u b'a fɔ fo 50 su mana ko waati dɔ la u b'a fɔ fo 100 donc mɔgɔw k'u hakili sigi yan fɛn bɛɛ tɛ fɛn da duman ye i nana bato min kama i ɲɛsin o ma ne yɛrɛ k'i n'i taara bamakɔ adamaden sama ka maloya b'i la kɔlɔsi bɛ sɔrɔ misiriba la a ɲuman ne bɛ se ka fɛn dɔ f'i ye mɔgɔ dɔw bɛ kɔlɔsi dilan bamakɔ k'a ton ka na n'a ye yan ka n'a feere maga yan ne y'a ye n tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ bon donc n'i y'o jateminɛ anw fɛ fɛnw da man gɛlɛn koyi vraiment mɔgɔw k'u hakili sigi bon magan fɛn de don mais mɔgɔw k'u hakili sigi sanni fɛ e bɛ wari caman bɔ i b'a sɔrɔ foyi t'i bolo et puis i bɛ tila k'i yɛrɛ donni ka taa donc o tɛ foyi ɲɛ a y'a hakili sigi aw nana bato min kama a y'a ɲɛsin o ma a ka nin sanni ninnu to yen vraiment nafa foyi t'a la a minɛnw bɛ sɔrɔ anw fɛ bamakɔ a da duman donc n bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la o y'o ye ladilikan ye min ye vraiment wari a ma nɔgɔn mɔgɔ minnu y'aw bila ka na u y'aw bila ka na bato de kama u m'aw bila ka na fɛn san kama a y'aw ɲɛsin a ka bato ma a y'aw ɲɛsin a ka bato ma dɔw bɛ to fɛn san na ala ma far'u kan hali mɔgɔ minnu tɛ se ka taa fo k'u yɛrɛ ye u kan ka wari min bɔ k'u ka taa fo kɛ i b'a sɔrɔ t'u bolo yɛrɛ o bɛ mun ye e nana bato min kama donc min bɛ f'u ye yan fɛn san a minɛn da man di a minɛn da man di minɛn da ka di anw fɛ yen ka tɛmɛ nin kan i nana bato min kama i ɲɛsin o ma n'i bɛ sanni kɛ yan fana n'i ma ɲɛ sanni kɔ i nana mɔgɔ minnu bolo olu ɲininka u k'i bilasira e bɛ taa dugu kɔnɔ a ko tiɲɛna ka ban mɔgɔ bɛ se ka taa fɔ k'a fɔ k'i taa feere kelen bɔrɔtɔ o ka nɔgɔn o ma nɔgɔn dɛ bon e b'a ye i ni fɛn ma taa wari tiɲɛna foyi t'i bolo donc o tɛ foyi ɲɛ a nana ka bato min kan a y'a ɲɛsin o ma n'aw taara bamakɔ aw mago bɛ minɛn fɛn fɛn la a bɛɛ bɛ sɔrɔ bamakɔ a ɲuman fana a qualité ɲuman fana bɛ sɔrɔ yen mɔgɔw b'a fɔ ko n'o ye a minɛn kan dɔwɛrɛ tɛ o parce que mɔgɔw b'a fɔ k'a fɔ peut-être n'a fɔra ko dɔrɔmɛ 10 dɔrɔmɛ 10 sefa dɔrɔmɛ 10 tɛ koyi a bɛ bɛn sefa 375 de ma u ka falen jugu la donc n'e ko ko dɔrɔmɛ 10 tɛ dɛ sefa 375 donc e bɛ minɛn min san e k'a jateminɛ k'a da bamakɔ k'a san 270 ka tila k'a donni ta ka taa n'a ye avion tigiw fana poids de bɛ yen i b'o sara donc n'i y'o jateminɛ a minɛn bɛ taa jɔ i bolo fɛn dɔ la peut-être e bɛ kelen min san o bɛ 2 sɔrɔ i ye bamakɔ donc ne bɛ se ka min f'i ye dɔrɔn vraiment wari falen ko la a y'a hakili sigi a nana bato de kama a ye nin ko ninnu to ten mais ni mɔgɔ min ma ɲɛ a kɔ mɔgɔ minnu b'i ɲɛ i nana mɔgɔ minnu bolo a to olu k'i bilasira sinon i bɛ taa fɛn san bon anw tɛ se ka feere bɔrɔtɔ dɛ an bɛ min fɔ o yɔrɔ la o de y'o ye ala k'an bɛn sababa ma ala ka segin n'an bɛɛ ɲuman ye so hijidenw a y'a hakili to aw yɛrɛ la yan ka wari ɲininaw de bɛ yan et puis jamana bɛɛ bɛ yan dɔ bɛɛ bɛ na dɔw bɛ na wari ɲini kama mɔgɔw yɛrɛ dɔw bɛ bɔ jamana wɛrɛ ka na wari ɲini kama donc min bɛ fɔ a ye dɔrɔn a y'aw ɲɛsin aw ka bato ma a ka fisa ni ko in to ye a k'aw ka bato kɛ o de ka fisa aw ma n'an sera bamakɔ aw bɔ minɛn fɛn fɛn na ala barika la a bɛɛ bɛ sɔrɔ yen ala k'an bɛɛ sababa ma ala ka hiji ala ka kɛcogo ɲuman d'an ma ala ka segin n'an bɛɛ ɲuman ye so ne bɛ se ka min fɔ ko in na o ye nin ye ala ka to b'a la sallallahu alaihi wasallam salli ala muhammadin wa ali muhammadin ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen jaabi
sini sibiri ni Allahu Taala sɔnna ma tile binnen kɔfɛ hijidenw bɛna u kunda mina kan o ye hiji baaraw daminɛtɔ ye talata tɛnɛn don o ye arafa don ye ni Allahu Taala sɔnna ma fo ka taa se talata don n'o bɛ bɛn seliba don ma hiji baaraw tɔw bɛna kɛ nin kɛcogo ninnu na ni Allahu Taala sɔnna ma min mana bɔ olu kɔnɔna la Cherifla TV ni Allahu Taala sɔnna a bɛna a bɛɛ lajɛlen lase aw ma k'a ɲini silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ arafa don ye donba ye n'a bɛ bɛn tɛnɛn don ma diɲɛ fan 14 hayi maa min tɛ hiji kɛnɛ kan dɔnnikɛlaw ye min fɔ an ye a don sunni kanunen don kosɛbɛ maa min tɛ hiji kɛnɛ kan ka duwawu caman kɛ a don ka ala kofɔw caman kɛ a don ka ala batow caman kɛ a don ka ɲumanyaw caman kɛ o ye fɛn min ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ hiji kɛ minnu yɛrɛ tɛ hiji kɛnɛ kan a don seli fana ye talata ye ni Allahu Taala sɔnna ma an bɛ Allahu Taala deli ala ka seli yira an kɛnɛ la ala ka seli kɛ a ma hɛrɛ ye ala ka san caman seli fana yira an na an tɛ bɔ kuma in kɔnɔna la f'an ka foli kan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka taga an karamɔgɔ ani an ka sherifkɛ ma a seyida sherif Usman Madani Haidara ale min ka wuli kajɔ n'a ka cɛsiri kɛra sababu ye ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka nin agence barikama in sigi sen kan ka nin jabaraninso in fana sigi sen kan walasa maaw bɛ se k'u sigilen to u ka so k'u ka hijidenw kibaruya sɔrɔ fo Madina fo Makan an bɛ a fɔ ka waleɲuman ka duwawu ɲini a fɛ ka tila ka duwawu kɛ a ye k'a ɲini Allahu Taala fɛ hijiden minnu bɛ Makan nin waati na olu bonya n'u barika kama an'u bɛ kɛnɛ minnu kan ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ an ye min sɔrɔ k'a lase aw ma an ka hiji kɛnɛ kan bi o ye nin an bɛ Allahu Taala deli ala ka sigida nataw yira ani aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu لبيك اللهم لبيك لبيك